N bɛ fɛ i ka hakili de di i dɔgɔ i den ma, n dɔgɔnin ma. Surakata bɛ taabolo min na, a dɔgɔninw ka ca du kɔnɔ. E yɛrɛ dɔgɔmuso bɛ yan. Ee, a ko e ye mankan ye Jimbo. Ɔ, ne dɔgɔmuso jumɛn? Ɛɛ, i fa musonin ncinin yan. Kabi i fa y'o furu, ne ma hɛrɛ sɔrɔ. Ɛɛ, n ka maloden de sera. Ala de ye ne ka tiɲɛ dɛmɛ, ne den kɛra fɛn ye kɛnɛ kan. Wa i ɲɛ b'a la dɛ, Jimbo dɛ, i ka ɲɛngoya ni hasidenya bɔ ne den nɔfɛ dɛ. E, a ko ma, ne kɛra ɲɛngo ye wa? A k'i ka jugu ni jahanama ɲɛngo ye. E kɔnɔ ne t'e dɔn wa? Surakata, ɲɛngoya de bɛ e la. Nin ye musokɔrɔba yɛrɛ mankan ye k'a dɔgɔnin ɲɛngoya b'a la. E mare masa, ninnu bɛ k'u ka badenya di, ale bɛ k'a denw ka denw wolo k'u ka tiɲɛ, a bɛ k'o de kɛ. Jimbo kasira. E, a ko ne ba, i bɛ yafa n ma. Ne ye kuma min f'i ye, n'a y'i tɔɔrɔ, i bɛ yafa n ma. Surakata ye muso min furu ko Mitu, o kɛra dutigi de ye. Kɔrɔkɛ bɛ na sɔgɔma k'a bɛna a dɔgɔnin fo, o b'a sɔrɔ u ka da ma yɛlɛ. Kɔrɔkɛ b'i jɔ da la kabi sɔgɔma joona fo ka tile bɔ, da ma yɛlɛ joona. Ni da yɛlɛna, kɔrɔkɛ bɛ don ka taa a ba fo. Musokɔrɔba y'a ka minɛn cɛ ka yɛlɛma dɔgɔnin ka so. Dɔgɔnin ye foroba du tila bɛɛ ɲɛna, foyi ma bɔ a la, wari b'a kun. Kɔrɔkɛ bɛ taa sɛnɛ kɛ. Muso fɔlɔ denw minnu, muso filanan denw ani maa minnu bɛ yen, dumuni bɛ di olu ma. N'u ye ba ka dumuni bɔ ka na, ba bɛ dumuni lajɛ. Maa yɛrɛ bɛ se ka nin dun wa? I b'a fɔ ko wulu ka fɔ n'a la, a b'a ta k'a lafili. Surakata tɔ kɛra, a bɛ jeliw de sɔn. I fa ka ɲi Surakata, i ba ka ɲi, i ye duwawu den ye. I ba ka furu dabɔra i wololi kama. E m'a ye kabi e wolola, i ba ma den wɛrɛ wolo wa? Surakata, Ala y'i sɔn. Bazɛnbaw bɛ don, jeliw bɛ sɔn, funɛw bɛ sɔn. A balimaw kɔngɔtɔ sigilen bɛ du kɔnɔ, a mago tɛ maa si la. N'i donna yɔrɔ la, n'i m'a fɔ Surakata, i ma maa wɛrɛ fɔ. Nka a ka ɲi diɲɛ bɛɛ ma, nka n'a ɲɛ dara a balimaw kan, f'a b'a ɲɛ ɲimi. E balima jugu fili kɔrɔ, Ala k'an kisi balima jugu tɔɔrɔ ma. Aw ma Surakata ye, du bɛɛ jɛra k'a dɛmɛ, du bɛɛ ye hɛrɛ k'a ye. A ye hɛrɛ sɔrɔ wagati min na, du bɛɛ kɛra a juguya hɛrɛ bolo. Kɔrɔkɛ min ye diɲɛ baara bɛɛ k'a ye, o kɛra a faden fɔlɔ ye. Musokɔrɔba min bɛ du kɔnɔ, yan'a k'a fɔ dɔgɔnin ma tugu i kɔrɔkɛ kɔ, dɔgɔnin ka waritigiya, musokɔrɔba tugura o de kɔ. A y'i ban denkɛ fɔlɔ la. E, musokɔrɔba ye kɔsen bila ɲɛsen ɲɛ. Ala tɛ nin fɛ dɛ. Ala, an ka du caman tiɲɛnen don nin cogo in kan bi koyi. E, an ka sabali koyi. E, diɲɛ tɛ don kelen ye. O don, Surakata a ka ko nana bonya. Du tilalen don, bɛɛ b'a kalama. A ka denkundi nana kɛ, a muso jiginna. Kɔrɔkɛ y'i to misiri la dɛ k'a mɔgɔ lamɛn ko Surakata ka denkundi bi. O don, kɔrɔkɛ kɛra a jugu de ye. Kɔrɔkɛ in bɛ t'i jɔ a dɔgɔnin da la dɛ k'a b'a sɔgɔmada fo, dɔgɔnin t'a laminɛ kuma dɔ. Ale tɛ taa kɔrɔkɛ fo dɛ, kɔrɔkɛ de bɛ n'a fo. Ni kɔrɔkɛ nana musokɔrɔba fo kanɲɛ saba, musokɔrɔba b'i kanto ma: he, n y'i ka foli mɛn sa, dugu ma jɛ fɔlɔ, taa ka bɔ n da la. A bɛ kɔrɔkɛ gɛn. Ni Surakata na kuma sera, musokɔrɔba bɛ nisɔndiya, a b'i ko k'i jɛ: n den, ɛɛ, kɔri baasi t'i la? Baarakɛyɔrɔ bɛ di? Ɛɛ, i kɔlɔsi juguw la dɛ. I kɔrɔkɛ yɛrɛ b'i juguya la cogo min na, walayi, Ala k'i kisi kɔrɔkɛ tɔɔrɔ ma. E mare masa, Surakata a fara ka yaada. Aa, kuma tun tɛ se ka k'a fɛ. Surakata nafolo b'a kun. Muso filanan denw bɛ yɔli yɔli la, olu ni kɔrɔkɛ de bɛ daga kelen na. Sanba dɔ nana don dɔ, kɔrɔkɛ yɛrɛ k'a ka so fankelen bɛɛ ta. O dugujɛ, kɔrɔkɛ bɛ si yiri kɔrɔ de. Nin du ɲumanba in jɔlen filɛ du fankelen la, nin du tɔ bɛɛ ye buguso ni sokolo de ye. N'i donna dugu in na, i bɛ kɔn ka Surakata ka du de ye. A bɛ na, a bɛ don a ka so fan dɔ fɛ, a ye da bɔ ka ɲɛsin kɛnɛmala ma, min ni du fan dɔ tɛ kelen ye. Jaa, nafolo ma tulonkɛ dɛ. E badenw, a ye sabali koyi. I ko Ala ka ko. Surakata a ye kɔnɔ, a muso ye kɔnɔɲa fila kɛ. A denkundi, kɔrɔkɛ y'a bɛɛ kɛ jama fɛ, hali k'a yira jama la ko Surakata kɔrɔkɛ filɛ Jimbo. An ka bonya d'a kɔrɔ, maa m'a fɔ, jeli tɛ kuma a la, foyi tɛ kuma a la, ko bɛɛ bɛ tɛmɛ Jimbo la kɔrɔkɛ la ka na fɔ Surakata ye. Kɔrɔkɛ dan ye a bɛ taa a ka foro la, a bɛ na ani ɲɔ bɛ na ani malo bɛ na. U bɛ tobili kɛ ko ka taa dɔ di duba kɔnɔ. O du ye jumɛn ye? Musokɔrɔba bɛ yɔrɔ min na, kuma dɔ la, u bɛ dumuni ta k'a bɔ ko hali wulu ka fɔna la, maa bɛ se ka nin dun wa? Kɔrɔkɛ si nana se san 40 ma, a ma muso ta. Surakata ka faamaya bonyana. Muso fɔlɔ den minnu bɛ yen, olu bɛ denmisɛnninya la, furu sera olu ma, hali cogo tɛ maa bolo. Kɔrɔkɛ bɛ taa tile bada la, a bɛ jɛgɛ minɛ ka na. Kuma dɔ la, a bɛ donsoya kɛ, a tɛ foyi sɔrɔ, a bɛ sɛnɛ kɛ ka na n'a ye du kɔnɔ. Kɔrɔkɛ nan'i miiri, dennin dɔ diyara a ye. A taara se jelikɛ ma k'o wele. Jelikɛ ko, i ye hɔrɔn de ye diɲɛ la, nka an bɛ yɔrɔ min na bi, e dɔgɔnin filɛ, hɛrɛ de b'a la. I t'a fɔ i dɔgɔnin k'i dɛmɛ nin furu in ka kɛ. Jelikɛ taara se Surakata sigilen ma. A ko, Surakata. A ko, naamu. A ko, ɲɛ i kɔrɔkɛ ma, a bɔra muso nɔfɛ, muso dɔ diyara a ye k'a b'a fɛ k'o furu. Surakata yɛlɛla ka yɛlɛ ka yɛlɛ f'a b'a sen kɔrɔta. A ko, jeliba, e nana o fɔ ne ye mun kama? E i kɔrɔkɛ dɛmɛ kɛ. Ɔ, a ko, ne ka n kɔrɔkɛ dɛmɛ? N'i ye ne di n kɔrɔkɛ ma bi, a bɛ n faga. Ne jugu fɔlɔfɔlɔ de don. A bɛ ne filɛ ni ɲɛ min ye, ne b'a dɔn. A bɛ tile dabali jugukɛ min na ne contre la, n b'a bɛɛ kalama. N'a k'a di a ka sa cɛganaya la, ne ka wari bɔ k'o di nin dangatɔ in ma. A filanw tɛ nin ye, denw b'u bolo wa? N'a ka fugariya de ye nin se a ma. E balima jugu fili kɔrɔ koyi. Ale ma miiri ko kɔrɔkɛ jɛra a ka diɲɛnatigɛ kɔ k'o saraka ka don ale Surakata la. Balima jugu ma miiri, a ma a faamu ko kɔrɔkɛ y'a ka muso furu wari ta k'o don a ka kalan na pour que ale ka hɛrɛ sɔrɔ. Ale y'o hɛrɛ sɔrɔ, a ma faden wɛrɛ y'a yɛrɛ la duba kɔnɔ fo kɔrɔkɛ min y'a dɛmɛ. An ka miiri dɔn dan tɛ don kelen ye koyi. Ala tɛ sunɔgɔ la dɛ. Jelikɛ seginna ka na, a ko, Jimo. A ko, naamu. A k'i dɔgɔnin ko wari t'a kun bi, wari t'a kun sini, i ka bɔ a da la ni musoko kuma ye. A ko, jelikɛ, e de taara a fɔ, ne m'i ci. T'a fɔ, n bɛ n se kɛ. Jelikɛ taara ka taa se o muso somaw ma. Ayiwa, a ko, Jimo ko k'a b'a fɛ k'aw den furu. Olu ko, ɔ, Surakata kɔrɔkɛ tɛ wa? Ni Surakata de ka ci nana, anw b'a di. Aa, jelikɛ ko baasi tɛ, Jimo de ye ci bila ka na. Olu ko, anw den tɛ di Jimo ma dɛ, fugari don. A cɛkɔrɔbatɔ, a filan bɛɛ ye muso furu, u y'u mɔden ye. Gɛlɛya min bɛ na n'i den d'a ma, a bɛ sa gɛlɛya la. A tere de ka jugu. Kɔrɔkɛ ma muso sɔrɔ koyi. Ala ka ɲi. O don tilema, kɔrɔkɛ nin, fajiri fɛ, n'a taara misiri la, a b'i sigi, a bɛ kasi. A ko, ne fa, e de ye du kalifa ne la, n ye kalifa in minɛ ni Ala ye, nka ne dɔgɔnin bɔra n bolo, n se t'a la. N b'a fɛ a ka fara tɔw kan, a ma sɔn. Ni ne kumana n dɔgɔnin ma, a bɛ digi n ba la. Ne t'a fɛ ka danga sɔrɔ. Ne fa, Ala ne dɛmɛ koyi. Kɔrɔkɛ taa o taa misiri kɔnɔ fajiri fɛ, a b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ seli la. Cɛkɔrɔba nin, burumusi jɛman pasi de b'a la, a bɔnbɔsi jɛlen don, nka a tɛ cɛkɔrɔba in dɔn. Ni kɔrɔkɛ nana misiri la, a bɛ cɛkɔrɔba in sɔrɔ yen. Ni fajiri selila, a tɛ cɛkɔrɔba in ye tuguni. Don dɔ, a nana, a bɛ seli la, a ye nafila seli daminɛ k'a bolo kɔrɔta, a bɛ seli, a miirila, a ɲɛji kalama de jiginna jigin cɛkɔrɔba sigilen kan. A ɲɛji kalama jiginna waati min, a ye salamu bila. Cɛkɔrɔba k'a ma, a ko, Jimo. A ko, naamu. A ko, don o don e bɛ na misiri in kɔnɔ fajiri fɛ, e bɛ ne ye. Ni fajiri selila, ne bɛ e ye, e bɛ ne ɲini, nka ne e tɛ ne ye, nka ne bɛ e ye. A Jimo k'o ye tiɲɛ ye. A k'e bɛ kasi mun na? A k'a barika Ala ye, ne fa ye doni dɔ di yan, doni in bɛ n bolo, n ye doni in ta fo kiyama. Nka anw ka du faralen don bi, se tɛ ne ye bi. Ne fa sara ka muso filanan min to, o denw bɛɛ bɛ yɔli yɔli la du kɔnɔ, bɛɛ ɲɛ bɛ ne de la. Ne bɛ sɛnɛ de kɛ, ne bɛ lɔgɔ de ɲini na. Ala ye hɛrɛ di ne dɔgɔnin ma, a ma sɔn k'i hakili to a dɔgɔninw na. A kan'a di ne ma, a ka di n ye a k'i hakili to a dɔgɔninw na. Ne dɔgɔnin mago tɛ maa si la. Ni ne ye miiri hinɛ kama, o de bɛ n bila kasi la. Cɛkɔrɔba yɛlɛla. Cɛkɔrɔba k'a ma, a ko n bɛna n tɔgɔ f'i ye bi, ne ye jinɛ de ye, ne tɔgɔ ye Tarabanusu, ne ye jinɛ silamɛ de ye, ne bɛ nin misiri in na a ka ca san 1000 ye. Hadamadenw nana sigi yan ka ne to yan, ne ye san 1000 kɛ, n bɛ taa hiji alikaba la. Anw jinɛ kabila ka ca, jinɛ kabila ye kabila 80 000, kabila 8000, kabila 888, kabila 8 dɔrɔn de ye silamɛ ye, wa ne y'o kabila dɔ ye. A ko Jimbo, hali jumu t'e farikolo la, Jimbo, i ye silamɛ de ye. Jimbo, i dɔgɔnin y'i fitiriwaleya, ne b'a fɛ sisan ka min kɛ, i dɔgɔnin tɛ sabali n'a ma kobilen ye, n b'a fɛ ka hɛrɛ dɔ k'i ye, nka a falen bɛna kɛ mun ye? I dɔgɔnin bɛ baarada min na, n b'a ka baara tiɲɛ, n b'i dɔgɔnin faga wali n bɛ fa don a la ka kɛ yeko fila ye, ka d'a kan i dɔgɔnin bɛ fɛ i ka sa bi. I dɔgɔnin ko k'ale bɛ malo k'e yira maaw la k'a kɔrɔkɛ de ye. Ala ni bi i nɔgɔlen don, foyi t'i bolo. A denkɛnin dɔ bɛ yen, o bɛ to k'a fɔ ko anw fa ka fatɔkɛ de filɛ. Ala ni sɛgɛn bolo, ne jinɛ Tarabanusu, n bɛna i dɛmɛ ka hɛrɛ k'i ye. Hadamadenw bɛ boli nafolo kɔ ko sanu, sanu ye anw jinɛw ka kabakuru ye, a bɛ fan bɛɛ, hali an tɛ se k'a ɲini min na. N bɛ nafolo d'i ma, n bɛ tɔgɔ d'i ma, nka i dɔgɔnin, n b'a ka baara tiɲɛ, n b'a kɛ yeko fila ye. A k'i y'a mɛn wa? Kɔrɔkɛ kasira, a ko Alahu akubaru. A ko jinɛkɛ ma, a ko n b'i deli Ala kama, n dɔgɔnin to yen, kana a ka baara tiɲɛ, kana maga n dɔgɔnin kunsigi la. N'i ko sisan ne dɔgɔnin ka baara bɛna tiɲɛ, k'i bɛ ne de kɛ o saraka ye, ne sɔnna. Ne dɔgɔnin ka di ne ba ye, ni ko ye ne dɔgɔnin sɔrɔ, a bɛ digi n ba la. Ni ne ba dimina, ne bɛ danga sɔrɔ, ne t'a fɛ ka danga sɔrɔ. Ne dɔgɔnin to yen, kana fa don a la, kana a ka nafolo tiɲɛ. Duwawu kɛ ne dɔgɔnin ye hali bi, Ala ka dɔ fara a ka nafolo kan. Ne bɛ sɛgɛn min na tan, n'i bɛna hɛrɛ kɛ ne de ye, ka d'a kan i bɛna kojugu kɛ ne dɔgɔnin na, n to sɛgɛn in bolo, i b'a sɔrɔ ni n dakan ne bɛ ɲɔgɔn na. Ala tɛ foyi kɛ gansan. Aa, jinɛ cɛkɔrɔba dabali banna fo a kasira. Kɔrɔkɛ nana o don. Aa, kɔrɔkɛ dabali banna. Kɔrɔkɛ taara a ka so kɔnɔ, a taara a sɔrɔ wagande dɔ de bɛ yen, wagande in falen don kolonkisɛ la, sanu ɲagaminen b'a la. Kɔrɔkɛ ko ko kɔni jinɛkɛ ye min fɔ ne ye, nin tɛ. Fajiri fɛ, kɔrɔkɛ taara fajiri la, a ye cɛkɔrɔba sigilen ye. Cɛkɔrɔba k'a ma, a k'i ye nafolo ye wa? A ko n y'a ye. A k'i ye nafolo di a kun jumɛn na? Jinɛkɛ k'a ma, ne k'i ma n ko n b'i dɔgɔnin kɛ yeko fila ye, nka n t'o kɛ dɛ, n t'i fa don a la, n tɛ foyi kɛ tan.